Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen kelen fo a tɔgɔ n'a jamu na aw minnu sɔgɔlen bɛ Tam Tam TV la nin waati in na min ye aw ka jɛmu mandi ye revue de la presse ka kunnafoni k'u ta k'u fara ɲɔgɔn kan bakuruba la minnu sɛbɛn bɛ faransikan la ka bamayɛlɛma Bɛlɛdugu ka Segu ka rɔ yaasa minnu kalannen minnu ma kalan kuma dɔ la minnu yɛrɛ senna ka teli sɛbɛnfuraw kalanni ma aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛ cogo min na kunnafoni siratigɛw kan n'a minɛn bɛ ji bɛ minɛn basi a k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni ale fana bɛ maa kunna sirilen kunnafoni bi ye juma ye laharama don ne ani n garama n balimakɛ Abubakar Sidik tiɲɛtigi tɔgɔma an ka mɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kuratu Jakarija Keyita Sanogo ko baasi t'i la Minata Bamaran Kore Minata Bamaran Kore de woyo ay ɲɛmɔ Minata Bamaran Kore Minata Bamaran Kore Minata fulful de wa Minata fulful Kore Mimi ye terikɛ Bamanankan ye n'i y'a bila filakan rɔ baro bɛ goya dɛ. I'm not understand in Bambara. I speak in English in Arabia. Wala yɛrɛ Sanogo i b'a dɔn ha i ye ne hakili jigin maa dɔ rɔ min delila ka maaw la wari fara ɲɔgɔn kan i la nin kuma cogo de tun bɛ da kana kɛ arnaqueur ye koyi a dabila dɛ Malien tɛ arnaqueur ya kulon dɛ kamalen u y'o minɛ ka t'o sigi polisiso ɲɛkɔrɔ o y'i ba bamanankan rɔ k'i ba kan bɛɛ fo arabukan kamalen olu ye madarasa karamɔgɔ ye k'u k'a ɲɛfɔ o madarasa karamɔgɔ ko k'a nin sɛgɛsɛgɛ k'a tɛ ka arabukan fɔ de dɛ Daya n'an ka histoire dɔ f'i ɲɛna wallahi ne ye tile kelen danbile kɛ ma kuma bamanankan na n nalen ko n bɛ kuma bamanankan na n nɛ ma sɔn nka sɛ ne bɔtɔ Kulu sanfɛ université la ne jiginna Badalabugu sira in fɛ n'i bɛ ka na Darabugu sirafara niveau la yanni i ka se Darabugu sirafara ma fɛn dɔ tɛ yan taxitigi dɔ de ne tan ne ka Jakaritanin na taxitigi dɔ sina ka ne tan dɔrɔn ka ne bɔ k'an ben ne bɔra k'an ben ne sina ka girin ka wuli k'an jɔ mɔgɔ ko i sigi o bɛ fɔ dɔ de ko taxitigi ma ko taxitigi k'i jo t'a la i jo t'a la taxitigi jɔlen bɛ ka mun fɔ i b'a dɔn a bɛ ka min fɔ wa ko hali n'ale jo t'a la kɛ k'an bɛ kuma de kɛ ko kuma de b'a ban kɛ sinon k'ale ka mobili ye polisikɛ dɔ de ta ye ko foyi tɛ bɔ nin na Jakarija i ma filmer i bɛna filmer fo k'a sa a t'a fila kɛ est-ce que cɛ bɛ taxi boli la a tɛ ɲɔgɔn fila kɛ o mais n'i ka taxi ye polisi ta ko kɔrɔ min bɛ nin jɛ i k'o kɛ yan ko foyi tɛ bɔ nin na koyi kamalen ne dalen tora dugu ma depuis o kɛra dɔrɔn depuis cɛ yɛrɛ ko foyi tɛ bɔ nin ko in na ne ye n da kamalen ni min nana ka maga ne bolo la ne bɛ n jɛ sale n jɛ tagale wa a tɛ ka yankan fɔ koyi donc a bɛ ka maninkakan de fɔ koyi a bɛ ka kasɔnkakan de fɔ koyi kamalen ni min magara ne kɔ la n ko jɛ ka teli na kamalen taxitigi jɔlen ɲɛ cɛw na k'a nalon ta pewu polisiw nana an ka cɛ ka na constatation kɛ nka cɛ sapeur nana u ye ne ni taxitigi bɛ sapeur mobili kɔnɔ an taara Gabriel Touré la n ka cɛ Gabriel Touré mɔgɔw ye sérum dɔw kɛ ne na ka pikiri dɔw kɛ ne na sari dɔgɔtɔrɔ kɔni mana maga ne fan o fan ni dɔgɔtɔrɔkɛ magara ne kamankun ɲana n'a magara ne kunkolo la Lajila taxi wari bɛna min f'i ɲɛna cɛ ye wari bɔ cɛ u ye arajo kɛ ne fan bɛɛ la ni arajo papiye ɲɛna dɔrɔn u bɛ taa di taximani ma a bɛ wari fɔ taximani y'a ka patron wele patron nana o fana dibina o ye taximani dɔgɔya ka kan cogo bɛɛ fɔ a ma kamalen an taara ko tɔ laban commissariat la ala ne taara n ka moto nɔfɛ ale taara ka taxi nɔfɛ
an sigilen ni commissaire ko ma ko ça va arrête se ka kuma fɔlɔ taximan nana ko n dɔgɔ ni san pɛrɛn tɛ fɛn bɔra la a ka ɲi ta ni bɛɛ tɛ wala fɛn bɔra la depuis dɔgɔtɔrɔso la subhanallah ne bɛ ka n sɛgɛlɛ dɔgɔtɔrɔw bolo bandi bɛ ne sen na a sinna ka na ko n ka cɛ n b'i deli a kɛ ala ni kira kuma ka yafa n ma tiɲɛ na fɛn bɔra la koyi tabarikala taximanu a y'a kɛ cogo la n'o tɛ anw nakɔsa anw ma ɲi dɛ anw bɛ se ko caman na anw bɛ se tabarikala an bɛ warisiri sanogo kamalen bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye bɛlɛdugu kamalen ne kun tɛ dɔn ko ne bɛ ɲɔgɔn ye n ka nin fɔ o don latigɛla ka ban bamananw ko bɛlɛdugu u ko kɔmɔtu jukɔrɔ k'a biɛ tɛ fɔ la maaninfinya kɔnɔ Abubakari Sidiki ni maa jigin kun fɔlɔ kɛra i ma fitiri wale ye walima ni maa jigin kun fɔlɔ ba ni rɔ sanogo k'a bɛ maaninfin salaya ɲɛnamaya la o bɛ kɛ dɛ Fasiridi ba ko hali bi hali sini a ko sanogo an ka taa kita ba a ko min ye an ka finitigilaka minnu bɛ n'o ye douaniers ye brigade commerciale de kita de douane jɔn ko ala k'u kɔni ye koba wɛrɛ la maa kokura Fasiridi ba ko juin kalo tile 10 san 2026 a k'u filɛ ka minɛnjugu dɔw minɛ maa jugu dɔw bolo Abubakari Sidiki Sanogo k'a bɛ fɔ ko tare Fasiridi b'a ka kuma na a ko o minɛnjugu ninnu tɛ dɔwɛrɛ koyi dugu jukɔrɔ foro de don kamalen maa jugu bɛ waleya jugu kɛ finitigiw la ka waleya jugu kɛ dugudenw na ni nin dugu jukɔrɔ foro nin de ye a ko n'u y'a don siradenw fɛ Sanogo mobili kɔni ma yɛlɛ a kan Sanogo a bɛ sin ka mobili ni kɔnɔfɛn bɛɛ kɛ a sago ye Fasiridi ba ko o dugu jukɔrɔ foro min filɛ ko an ka douaniers k'u kɔni ye a caman de minɛ u bolo kamalen 660 bâtons de détonateurs détonateur min minɛ na kamalen n'o de kɔni ye minɛn dɔ ye min n'i y'a kunkolonin digi Sanogo a bɛ sin ka taa mankan bɔ ten gudun Fasiridi ba ko o minɛn min minɛna maa juguw bolo dɛ jɔn ko ala ko maa kɔni bɛ se k'a fɔ tare min ye 660 bâtons de détonateurs a ko o tɛmɛnen kɔfɛ Sanogo min ye a filijuru ye n'o y'a nɛgɛjuru ye dɛ min ye 500 mètres de fil détonateur k'o de minɛna u bolo koyi Fasiridi ba ko n'i ye nin minɛnjugu ta k'a lajɛ a ko maa bɛ se k'a fɔ tare o barisa ni maa jugu ka fɛɛrɛ jugu bɛ kɛ ni nin dugu jukɔrɔ foro min ye a k'o de minɛlen filɛ nin maa jugu ninnu bolo Fasiridi ba ko min kɔni ye kita ale douaniers lakaw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala hali bi hali sini kamalen k'u bɛ maaw hakili lajigin koyi a ko maaw hakili bɛ jigin fɛn min na i b'o dɔn wa a ko maa minnu bɛ n'olu ka baara de bɛn bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ɲinini ma dɛ k'a caman bɛ yen kamalen ko nin de bi sɔrɔ olu bolo ko nka maa jugu fana bɛ k'a dilan ko ka baara jugu kɛ ni a ye Fasiridi ba ko a wulikajɔ kɔnɔ a ko bi n'a ka biya kɔni na min ye kita ale douaniers nakaw ye jɔn ko ala ko k'a fara dugudenw ka wulikajɔ n'u ka kunnafoni dilenw kan ko o de kɔni kɛ filɛ sababu ye nin dugu jukɔrɔ foro mugu jugu dancila min filɛ a n'a filijuru dancilaw fo ka tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen kan Fasiridi ba ko wa minɛna maa mun fana bolo kamalen k'u tɛgɛ fila kɛra u kukala ye koyi wa u minɛn bɛ ka t'u jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ kamalen u y'u kiiri ni ka tila k'u kiiti k'u lasago kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ Fasiri ye nin ye n'i y'a bɔsi k'a bɔ Mali jɛti kɔnɔ kɔrɔfɔ filɛ ka filiyɔrɔ ka dan yan tubarikala tabadakala kamalen kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ ɲana min ye i k'a dɔn douaniers an bɛ foli di u ma k'a f'u ye k'u ni ce n'o tɛ kita taga bilama a kuma bɛ fɛ ka caya dɛ ne y'an ta annulé
mugujugu doni sirala ne anta annulé te ɲuman ye dɛ annulation direct ya rabbi n y'a reporté a banna i jo don ala k'an se u la a banna kamalen fasiri sɛbɛn min bɛ ne bolo awɔ nin bɛ wele ko i ka dɔn janjo info janjo rédaction maaw i k'a dɔn nin y'u ka sɛbɛnfura ye janjo ko i ka dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔ Jakarija Keita ne e ko an ka jamana ɲɛmaaw u ma sariya kisɛ damadɔ ta wa a banna sariya kisɛ i k'a dɔn u ye damadɔw ta jere ni ka wele k'u jɔ ni a ye tale aramu kamalen i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen ta kɔfɛ awɔ dɔgɔkun tɛmɛnen sariya kun ye mun ye ye ni ye maa dɔw de kunkolo kun bɛ yen nafolo kɛra o la a banna nka ni zayina kamalen i k'a dɔn nin dɔgɔkun sariyaw la manu kamalen fɛnba damadɔ bɛ o de fɔra o de jɛ a fɔlɔ ye mun ye kamalen an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya ta awɔ kungokolo 39 ne ma fili dɔgɔkun tɛmɛnen na an ye caman fɔ a la o kɛra o kungokolow na kamalen ko maaw ka taali nɛmɛ ye a banna maaw sen kana su ye abada a banna kamalen interdiction wala maaw kana don i ka kungokolo ninnu kɔnɔ jɛgɛtɛma kelen sariya i ka dɔ wɛrɛ tara awɔ o ye mun ye ala de kamalen maaw kana sɔn i ka motoba in boli bilen dugubaw kɔfɛ sanilibaw a banna e ka motoba ninnu ne yɛrɛ ka i ka dɔn TVS belebeleba ninnu kamalen awɔ ko an kana si boli kungo kɔnɔ bilen a banna dɛ k'an kana boli bilen dɛ attention sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn nin ma fɔ dɔ wɛrɛ kama ko ye lakana ko min bɛ sen na kamalen i ka dɔn a kɔrɔfɔ fɔra k'a sabu kɛ o ni a ɲɔgɔnnaw de k'an kana motoba ninnu boli i ka dɔn dugu kɔnɔ kungo kɔnɔnaw la dugutaga siraw fɛ k'an ka motoba ninnu k'an ka ye k'a to yen o sabanan ɲɔgɔn ye min ye Jakarija Keita ko i ka dɔn mototigi bɛɛ lajɛlen sariya tara ko bɛɛ ka taa pilaki k'i ka moto la mun nin ne ye biti ye biti yan yɔrɔnin kamalen biti yan yɔrɔnin ma ye kamalen ko ne k'u ma k'u k'o bila waati wɛrɛ la kan'a kɛ min f'i ye bisimila kɔrɔfɔ ye min ye sani ko n'i y'i miiri pilaki wari la hali ni man ca hali m'a kɛ 2000 ni 400 a to n bɛ tila kunnafoni na min b'i fɛ i k'o f'u ye o wala u b'a lamɛn o tɛbarikala sɛbɛnnikɛla ko min kɔ a ko min ye i k'a dɔn ni ala ma baasi kɛ ntɛnɛn natɔ o pilaki ko o laban na ta k'o bila baara walasa i k'a dɔn malidenw ka se ka pilaki k'u ka motow la n y'a to n kalamɔ le 15 juillet a banna ni ala sɔnna o baaraw bɛna sabati fasirikɛba ko moto sen filaw moto sen sabaw kamalen i k'a dɔn olu de welelen don nin ko in kunna ka taa i ka dɔn pilaki kɛ u la fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ minisiriso min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn an ka transport koɲɛw ma e ko olu ka i ka dɔn wulikajɔ de tɛ nin kɔrɔfɔ in ye wa le ministre des transports et des infrastructures ale de ye nin communiqué in bila ka bɛn ni juin kalo tile 10 ye san 2026 k'a fɔ ni ala ma basi kɛ ntɛnɛn don k'ale min ye pilaki kɛli motow la i ka dɔn a bɛ daminɛ moto sen 2 ka taa se sen 3 ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi ko nin bɛna kɛ sababu ye banbagaciw ka da caman tugu u ɲɛ a bɛna kɛ sababu ye a bɛ dɔn k'a fɔ i ka dɔn jɔn ka moto ye nin ye wa i ka dɔn nin tɛ jɔn ta ye fasirikɛba ko an bɛ don min na i ko bi kamalen i ka dɔn nin décision ba 3 k'a kɔni talen don an ka jamana kɔnɔ baara ka kɛ u kan walasa i ka lakana bɛ se ka sabati wa décision 3 kelen kelenna k'a bɛɛ lajɛlen talen don lakana sabatili de kama a dabɔ kun ye lakana ka se ka sabati wa kamalen o tɛ a bannen ye ko ye décision wɛrɛ filɛ maa minnu bɛ baara kɛ damanda la ko ka dama datugu kalo 3 ko ka dama datugu pendant 3 mois yen va mois samiya kɔnɔ samiya waati ko ka dama datugu kalo 3 fɔlɔ o kɔni ka di n ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a ma filɛ an bɛ don min na i ko bi jɔn ko ala ko wulikajɔ bɛɛ kɛlen don lakana bɛ se ka sabati cogo min na fasiri janjo info rédaction b'o bolo n'o bɛ sɛbɛn la kamalen an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sariyaba damadɔ k'o taara mali kɔnɔ an ka lakana kama kɔrɔfɔ b'i bolo sisan min ye moto immatriculation ye kamalen o k'a cun k'a bɛrɛbɛn kamalen o k'a cun k'a bɛrɛbɛn d'accord a ka dɔn dɔrɔn ko victime de ka di malien ye quoi oui i y'a faamuya victime ka di malien ani malien b'i ko an bɛ sɛ nɔfɛ o tɛ kelen ye dɛ mais victime de ka d'an ye sani ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi wari de tɛ ka sɔrɔ
sanu ko wari de te a kɛra baara ye dɛ sanu ko so bi sara yeah kura bi sara yeah nasɔngɔ bi bɔ balo bi sa bana bɛɛ kɛnɛya bɛɛ sanu ko ekɔli bi sara denmisɛnw ka ekɔli tiɲɛ Mali bɛɛ degere min na sisan an ka ko dɔ rɔjɛ dɛ sakana tiɲɛ an ka ko dɔ rɔjɛ sanu ko moto immatriculation min bɛ ka fɔ n'i y'a dan ne ma hali nin tɛ 2026 ko ye an bɛ nin nɔjɛ 27 de rɔ awɔ a bila an filɛ cogo min na nin bɛɛ bɔra kalama sisan donc a ko ka kɛ a ye n'a ta nka a kana kɛ fo a ka ta diyagoya ye gonga ko caman b'an kan minnu bɛ n'o ye kosɛbɛ kɛ ka d'a kan victime de b'an o de ka d'an ye i ɲɛ tɛ a ko ninnu na an kɛn bɛ ka jɛ ni caman ye a ma nɔgɔn ka d'a kan an yɛrɛ ɲɛ b'a tiɲɛ na wa an fana ye tiɲɛ in minɛ ka Ala minɛ kojugu nka immatriculation ye ko rɔjɛ o tɛ kelen ye wa filanan ye min ye jɛde min ye ka bolola damandingɛ yɔrɔ k'o datugu samiya fɛ sanu k'a f'u ye ko k'u ni cɛw la sanu ko dugukolo maa ɲigi i bɛ se ka dama de jigi k'a mɛn ko kiw k'a sɔrɔ ɲinɛn t'o sariya ta ko fɔlɔ ye dɛ o bɛ taa mɛn san o san ni samiya sera voilà a bɛ fɔ ko ka dama jɔ très bien nka ko bɛ yen ayi a ma jɔ cogo o cogo i b'a dɔn maa dɔw bɛ damanda la Ketalaka ninnu ni ayiwa Sokolakaw ni Konatelakaw olu ayisa ne bɛna kuma ɲuman de fɔ a fɔ olu ma kuma ko ɲi la olu bɛ kuma mɛn de b'a fɔra dɔrɔn olu caman seginna olu bɛ kuma mɛn o nka Kulubalilakaw ni Turelakaw ni Samagelakaw ni Mayigalakaw ni ne y'a f'i ye ko dama bɛ datugu olu dɔw bɛ se ka taa jigin dama dingɛ kɔnɔ ka kunɲɔgɔn kelen kɛ i bɛ da Jakarija immatriculation ko la ma sanu ko ne ka idée la ne ma ban a ma i ye n faamu wa hali a kɛlen sisan ne bolo problème tɛ mais fɛn fila tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ naamu a fɔlɔ e ko ka motoba jɔ mɔgɔ min bɛ kati kɔfɛ seli kɛ ye motoba de b'a bolo a ka immatriculation tɛ se ka kɛ fo a kana kati dugu kɔnɔ a bɛ na ni motoba in ye cogo di a dun fɔra k'a kana a bolo kungo kɔnɔ mɔgɔ min bɛ Kolokani a b'a fɛ ka immatriculation kɛ ka moto la a dun kan ka moto de boli ka na e dun ko k'a kana a bolo kungo kɔnɔ yɔrɔ gɛlɛya bɛ yen donc u ka nin yɔrɔ nin jateminɛ a ka gɛlɛn dɛ nin fɛn fila a tɛ se ka gérer ɲɔgɔn fɛ ka gɛlɛn dɛ i y'a fɔ cogo min na u ka kelen bila an ka kelen kɛ très bien ni kelen banna tuma min na an bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma dɔ in nɔfɛ a banna wala a ka kɛ ten o de ye kɔrɔfɔ ye Fajiri Abubakar Sanogo bisimila ka fajiri de an bɛ don a kɔnɔ taa n'a ye Kamale Bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don Bɛlɛdugu u ye mun fɔ ko kangari da ka fisa wuli ka bɔ n jɔ a disi rɔ ye siga t'o la ye ne m'a f'i ye n ko ɲɛnamugu ɲini ɲɛnamugu n'a danna segin ɲɛ kelen ma Kamale ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye tiɲɛ don an bɛ kɛɲɛba Fajiri ba ko a ko maa naani bɔɲɔgɔnko bisimila Abubakar Sidiki Sanogo kɛɲɛba kɔnɔ ko tɛgɛ dara olu kan k'a tɛgɛ fila kɛ u kukala ye Fajiri ba ko kɛɲɛba a polisi so n'o ye commissariat de police de kɛɲɛba Fajiri ba ko juin kalo ale tile 7 san 2026 a ko u kɔni ye siganama dɔw minɛ Kamale minnu minɛna ka taa sɔrɔ marifa bɛ u bolo jɔnko Ala Sanogo min ni u man kan Fajiri ba ko marifa minnu filɛ nin ye Kamale ko a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maanifin bonɛ i ni nɔ Fajiri ba ko ninnu t'a marabaw ye ninnu n'a minɛli man kan a ko mele kelen ye a ye u bolo Fajiri ba ko an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko min ye kɛɲɛba ale marabolo yɔrɔ dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Kireko ani Sansato Fajiri ba ko nin dugu kɔfɔlen fila min filɛ a ko tigɛ kɔni dara maa dɔw kan minnu ye maa naani bɔɲɔgɔnko ye Fajiri ba ko nin maa naani jɔnko Ala Kamale ko a bɛ fɔ min maramafɛn min ma ko pistolet automatique artisanal Kamale o bɛ u bolo a n'a chargeur Kamale ani cartouche den 3 calibre 9 mm voilà
9 mm tɛ o kɔni o bɛ u bolo ani y'a faamuya bala maramafɛn caman wɛrɛw fasori de b'a ko waati min na u ye nin maa kɔni minɛ u nana ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ sɔrɔdasiw ye mɛlɛ kelen bɛ kama nin maramafɛn bɛ u bolo wa maramafɛn minnu don u bɛ se ka dankari buna hadamaden ka ɲɛnamaya kɔni na fasori de b'a ko a ma fɔlɔ kɔni bugunnatigɛ kɛra nka u y'u aw to dibirɔ min ye DF ye ani ST parti DF Dawuda Fofana ST Segu Traoré kana taa n'a ye dɛ kana kɛ dɛ cɛ de nin caman f'i ye dɛ caman f'i ye a kɔni ma fɔ ne ye sa nka a fɔra i ye ko DF ni ST mɛ ne bɛ S kɛ jɛ ye S wa Sulemani Sango KM lo KM lo KM wa Kalilu Mariko n y'a to ala mɔ Zalo ni bɛɛ b'i sɔrɔ yan i y'a ni maa min tɔgɔ fɔ b'i sɔrɔ yan fasiri ni b'a kɔ a ko nin maa naani min filɛ dɛ ko tɛgɛ de dalen filɛ u ka min ye Keɲeba ale komisariya ɲɛmaa fɛ a n'a ka cɛdenw fasiri ni b'a ko min ye polisiso ɲɛmaa ye ko a kɔni filɛ ka kɔrɔfɔ dɔ sangalamanci kamalen min bɛ tali kɛ dugudenw ka wulikajɔ n'u ka basigiw la a ko kɔrɔfɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi ko maaw maa siga fɛn o fɛn nɔ kamalen ko a filɛ ka nɛgɛjuru sira bila min ye 101 walima 101 kamalen k'i k'o composé ka téléphone na n'a sonnera bɛɛ n'a taara i ja kana tigɛ i kana yɛrɛ min b'i kun ni kan cɛ i k'a kunnafoni di ko ɲuman rɔ k'o de bɛ kɛ sababu ye ka maa jugu wɛrɛw fana minɛ minnu bɛ filɛbɔdanin na minnu dogolen don kɔrɔfɔ filɛ nin ye tabarikala banna Malijati bolonɔ don Jakarija kɔrɔfɔ ɲana banna a ɲana kosɛbɛ tabarikala an b'a sɛbɛnbaaw fo u bɛ fo dɛ ka i ka dɔn komisariya mɔgɔw fo walayi k'u waleɲuman dɔn tabarikala fasiri a ɲali la banna Jakarija Keyita n'i bɔra ale kɔnɔ i b'a to ne ka don kunnafoni kɔnɔ don dɛ kamalen n bɛ deli ka kuma dɔ f'i ɲɛna n'i kɔni y'a mɛn filenkolon da k'a bɛ ba tigɛ jɔn ko Ala ani fiɲɛ jɛnbɛ ko la fɛn min ye mobilisation générale des médias pour la libération des 3 directeurs de publication kamalen min ye kunnafonidilaw ye wa u kɛn tɛ ka wulikajɔ kɛ u sen fila kan wa kamalen i ka dɔn wulikajɔ kun ye mun ye i ka dɔn maa ba saba bɛ yen u bɛ i ka dɔn bolo la an na o maa ba saba dɔ ye jɔn ni jɔn ye kamalen minnu bɛ kasobonba la an bɛ don min na i ko bɛ Yusufu i ka dɔn Bayusu ko n'i ye Yusufu ta k'a lajɛ Yusufu ye i ka dɔn maa ye maa min ni kunnafoni sɛbɛnna don Yusufu k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ kasobon na an bɛ don min na i ko bi Yusufu tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye i ka dɔn Sahana Takiyu ni ye ale kɔfɛ directeur de publication du journal cɛkɔrɔba 22 septembre kamalen i k'a dɔn o journal ɲɛmaaba de don kamalen o tɛmɛnen Abdramani Keita directeur de publication du journal Le Témoin kamalen ko ni maa saba ɲɔgɔnna ko kunnafonidilaw la u tɛ kaso la wa parce que a b'a ko ka kɛɲɛ ni i ka dɔn kununko alamisa ye anw ka jamana i ka dɔn maison de la presse ɲɛmaaba Alhaji Banjugu Dante a ye wele bila jamana kunnafonidilaw ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn maison de la presse kɔnɔ kamalen i ka dɔn Banjugu Dante ma kuma fila fɔ koyi kuma kelen pe kɔrɔfɔ daminɛw la a ye foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka jamana faamaw ma k'u barika da wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ u bolo jamana ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn an ka jamana a taaɲɛ kow la a ye foli d'u ma o la u bɛ fo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a tani n'a lajɛ a kɛlen ka jamana ɲɛmaaw fo a ko maa saba ɲɔgɔnna bɛ kunnafonidilaw la kamalen olu kɔni tɛ u yɛrɛ bolo kamalen u bɛ prévenir na n'a ma ɲɛ k'u bɛ prévenir na kamalen i ka dɔn fɛɛrɛ ka kɛ u bɛ se ka bila ka taa u ka so cogo min na a ko bari n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa saba nin bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn maaw ye gɛlɛya bɛ maa minnu ka santé la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahana Takiyu maa de don maa min kamalen tiɲɛ la a fari gannen don sanga ni waati farigɔn bɛ a la o tɛ a permettre a ka to kasobo kɔnɔ
jamana ɲɛma an n'anw bɛɛ ye kelen sɛbɛnnikɛla ko an bɛ ɲɔgɔn bolo koyi a ko Alhaji Banjugu Dante a ko min ye Sana Takiyu waati dɔw yɛrɛ bɛ kɛ hali a bɛ seri ka bɔ ka ben k'a sabu kɛ i ka dɔn gɛlɛya dɔw bɛ a ka banako siratigɛw la a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ k'o tigilamɔgɔ minɛ k'o bila kaso la nin waati in na k'o kɔni tɛ kɛ ko ɲuman ye i k'a dɔn ni maa saba Banjugu Dante ani kunnafonidilaw kamalen u sigira ka ɲɔgɔn ye ka kuma fɛɛrɛ ka kɛ ninnu bɛ se ka bila cogo min na bɛɛ ka taa i ka don i ka denbaya la ka t'i ka baara kɛ hɛrɛ ni baden na Banjugu Dante a ka laɲini kun ye o ye nin baara de kɛ waati min na min ye kunnafonidila maa ɲɛma caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan walasa u bɛ se ka jɛ ka kɛnɛ in seereya cogo min na o la an bɛ don min na ko bɛɛ fɛn min ye i ka dɔn ni maa saba kunnafonidilaw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka u bila u ka t'u ka so journaliste place tɛ kaso kɔnɔna ye journaliste place ye rédaction kɔnɔna de ye journaliste place ye sɛbɛnni de ye a banna sɛbɛn an y'a dɔn Abdramane Sisoko ka gafe kɔnɔ Maliweb sanfɛ Manu ɲɛmɔgɔ kamalen kiri tigilama an b'aw deli wala o de ka di ne ye an tɛ taa yɔrɔ jan dɛ an b'u deli an jo tɛ rɔ Monsieur Touré an b'i deli Touré jɛ do de Touré kelen kelen kɛ communicateur wa ɔhɔ ayi kamalen Adama Kulibali an b'a deli wala olu fila ka fara an kan ka fara an kan ka ɲɛmɔgɔw fana deli wala an ka ni maa saba bɛ se ka na so cogo min na an b'aw deli de dɛ ala a ye hinɛ an na an t'aw jagoya walahi jagoya t'a sɔrɔ anw bolo in bɛ to ka don fili la kuma dɔw la ka sɔrɔ an se tɛ a bɛ ten de kuma dɔw la an yɛrɛ bɛ fɛn dɔ fana sɛbɛn n'a yɛlɛmana bamanankan rɔ a ka girin a ka gɛlɛn dɛ an b'aw deli de Jakarija a ka di ne ye wala fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ forum kɛra de an ka bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ forum kɛra o de kama kosɛbɛ donc n'a ma ɲɛ k'a b'o la ko faamaw ka sabali u ka fiɲɛbɔ dabila a bɛ fiɲɛbɔ d'a ma y'a ye ni maa saba u ka na u ka rédaction kɔnɔ ka n'u ka journaliste baara kɛ a banna Jakarija ni journaliste bɛ kaso la hakili tɛ sigi dɛ hakili tɛ sigi dɛ hakili tɛ sigi dɛ hakili tɛ sigi an b'o de ɲini u fɛ kamalen u k'a kɛ o kɛcogo in na wala n'o bɔra yen sujet dɔ bɛ yen a sujet bɛ ne intéressé kosɛbɛ o ye jɛ ye n b'a fɛ ka n da don a la o ye jɛ ye n b'a ye n y'a ye tile fila in na journalistes bɛ kuma u b'a fɔ minnu ma ko vidéomaniw olu b'u jaabi Jakarija n bɛ wele bila journalistes ma u ka sabali u k'u tigɛ da u dusu la n b'o wele kelen bila vidéomaniw ma u ka sabali u k'u bolo bila u dusu la u k'u bolo da u dusu la métier a bɛ kalan de a bɛ ɲini de a bɛ dɔn de nka ala y'a dɔnniya di mɔgɔ dɔ ma ka sɔrɔ a ma sigi pan kan n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ milieu kelen kɔnɔ ne de ye professionnel ye ne tɛ professionnel ye ne ye nin ye ne tɛ nin ye kunnafonidilaw a y'a bɔ ni ɲɔgɔn cɛ a y'a bɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka kunnafonidilaw wele k'a f'u ye ko ni diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ o ye tan ye radio so de b'i bolo walima i ka journaux b'i bolo journal b'i bolo i ye hebdo walima bi hebdo ye walima radio b'i bolo certes Facebook nana TikTok nana WhatsApp nana fɛn caman nana donc maintenant n'i b'a fɛ k'i yɛrɛ réadapter système kura la i ka page créer mɔgɔ m'i bali i ka video kɛ mɔgɔ m'i bali kuma réseau kan mɔgɔ m'i bali mais e ko min bɛ ka kuma réseau kan f'i k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ k'o tɛ professionnel ye k'o tɛ baara dɔn alors qu'il b'an fɛn fɛn ye réseau kan an tila bɛɛ bɔra radio so dɔw de kɔnɔ an tila bɛɛ bɔra télé so dɔw de kɔnɔ ka na an yɛrɛ sɔrɔ réseau kan bon mɔgɔ bɛ kɛ terrain kan journaliste la u b'a fɔ min ma ko vidéomani fɛn fɛn bɛ kɛ terrain kan ko vidéomani don a tila bɛɛ rédaction dɔ ka membre formel de ye a bɔra rédaction de kɔnɔ ka na caméra ta k'a kɛ vidéomani ye parce que rédaction bɛ cogo min na radio b'o la presse écrite b'o la an b'a dɔn parce que an b'a kɔnɔ donc an ka ɲɔgɔn saboter dabila u k'a lajɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma nin baara in an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taga Mali fila tɛ yen Mali kelen de bɛ yen dɛ wa n bɛ kelen f'i ye cɛ si tɛ cɛ si nin yɔrɔ dun ayi abada Jakarija ala ta ka ca ni bɛɛ ta ye cɛ si tɛ se ka cɛ si nin yɔrɔ dun contrat min bɛ ne bolo n ka journalisiya kɔnɔ faut que e sa ni ala ma sɔn i t'a sɔrɔ
I t'a sɔrɔ. Min bɛ e bolo fo ka ne sanni Ala ma sɔn n t'a sɔrɔ. O ye temps ye. Donc yanni an ka kɛlɛ ka taa an yɛrɛ lebu. Wallahi. Vidéo bɛ ka balo cogo di? Ka mɔgɔw bila an na. U bɛ taa karisa de fɛ yen. Karisa bɛ wari d'u ma. K'an yɛrɛ buruja. Journaliste bɛ balo cogo di? Journaliste bɛ contrat de ɲini nin yɔrɔ in na. U bɛ wari d'a ma. Aw de bɛ k'an yɛrɛ bɔ k'an di ɲɛmɔgɔ ma. Wallahi. Mais munna an t'o dabila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa? Sanogo nin ye tiɲɛ ye dɛ. Jakarija. Ne Sanogo ka yeta la. Ma fɔ tiɲɛ don dɛ. Ne ka yeta la. Ni ne ye e Jakarija ye. Kunnafoni di ka di ye. Nka i t'a ɲɛ dɔn. Awɔ. Ne ka devoir ye mun ye? N b'i sama k'i gɛrɛ n na. I ye hakili jigin karamɔgɔkɛ la. Ya Kulubali Yaskul. A tɛ mɔgɔ si écarté. Mɔgɔ nana a y'a bɛɛ former. Hali n'i ma kalan. A b'i former. A b'i sigi dɔrɔn k'i kumakan lamɛn dɔrɔn i voix giriya n'a fɛgɛya bɛ se ka i bila ka baara min kɛ radio kɔnɔ a bɛ fɔ. A b'a f'i ye. Donc ni a b'o cogo la. An ka sɔn an ka ɲɔgɔn former. An bɛɛ ka balo. Baara kelen kɔnɔ ka sɔrɔ lagosi ma se ɲɔgɔn ma. N'o tɛ bi ne maloyara dɛ. N'a fɔra ko an bɛ ka ɲɔgɔn lagosi an dun bɛɛ ye baara sugu kelen kɛbaga ye. Yɔrɔ a kuma ka ca dɔɔni dɛ. Ko ne yɛrɛ delila ka dɔ ye o sina ka taa ka diplôme bɛɛ photo ta k'o bila réseau kan ten. A bɛ k'a fɔ voilà ne m'a f'i ye ne kalannen don ka tɛmɛ e kan. Ne m'a f'i ye ne bɛ baara in dɔn ka tɛmɛ e kan. Mais voilà n ka diplôme filɛ nin ye. Jakarija. Kunnafoni di. A mana k'a sugu o sugu ye. A vidéo. A sɛbɛnni. A radio la kuma. I y'a faamuya. I bɛ Ala de deli dɔrɔn. Yani Ala k'a to diɲɛ k'i dɔn Ala k'a sɔrɔ d'i ma. A banna. I ye n faamuya. Mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ ka don journaliste la walima ka don vidéomaniya la k'a sɔrɔ e bɛ vidéomaniya la san 10 a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ k'i to wa i t'a ni danbetigiya cɛ dɛ. N'o ni cɛ. Dɔ bɛ don journaliste la k'a sɔrɔ i ye kunnafonidila gɛrɛgɛrɛ de ye i bɛ journal yɛrɛ de présenter radio la i b'a présenter télé la a bɛ kɛ fɛn ye i ɲɛ. O ye temps ye. O ye Ala yɛrɛ ka kɛ de ye. Fɛn tɛ maa bolo a bɛ Ala de bolo. C'est à dire f'a ka dɔn de ko kuntere o dili lamɔn tɛ diɲɛ jɔn si bolo. Ayi o tɛ di o. A ka dɔn ko diɲɛ bɛ bascule min kan diɲɛ bɛ ka yɛlɛma de. Jakarija ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye n bɛ segin a kan bi n'a bɛ mɔgɔ min kunna ko diɲɛ bɛ suma bilen i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn de diɲɛ tɛ suma tuguni. Alahu akibaru. Jakarija ni don min jar'i la n'i ye wari sɔrɔ don min na n'i ye sɔrɔ kɛ don min na k'i ka denbaya balo ka siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ don min na o don de y'i ka diɲɛ duman dan ye. E tɛ ne tɛ. Ka jamana dɔ balo to dɔrɔnin dilan na. Ka jamana dɔ balo to kalasinikɔfu dilanni na. Ka jamana dɔ balo to dusɛti dilanni na. Jɔn olu bɛ sɔn diɲɛ ka suma. Sɛr Komani Bɛrdɛm. Voilà olu bɛ sɔn diɲɛ ka suma olu ka nafolo sɔrɔli ka jɔ wa. Ni mugu ma ci dɔwɛrɛ bɛ dilan de. Olu de dun ye setigi jamanaw ye. Olu minnu bɛ ka marifa feere olu minnu bɛ ka marifa dilan olu de ye setigi jamanaw ye. Yalima olu bɛna sɔn diɲɛ ka suma bilen wa. Ɲininkali bɛ yen. Donc n'a b'i kunna ko diɲɛ bɛ suma i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn dɛ. Diɲɛ tɛ lafiya tuguni. Mais ni don min jar'i la o don de y'i ka diɲɛ don duman dan ye. Ne ye tiɲɛ ye. Fo bɛɛ ka nin bila i kunna. Yee. An ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔ quoi. Cɛ ja yɛrɛ fana bɛ se wajuli la. Bon an ka bi taa bila yan. Parce que la non. Ayi non an ka c'est souvent fɛn dɔw bɛ an ka ɲɔgɔn bila sira la o de ɲɔgɔn tɛ. Mais wajuli le nin o. C'est à dire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan dɔ bɛ k'i lamɛn sisan. A tigi ka sini nasɔngɔ jɔrɔ b'a la o dekun b'a kan a tɔɔrɔlen sigilen don n'a ye nin mɛn dɔrɔn a bɛ se k'a fɔ ye jaa n yɛrɛ kelen dɔn n ka n t'a dɔn ala man ka wuli ka tɛmɛ. Jakarija fo bɛɛ ka dɔn ko diɲɛ laban wari sɔrɔbaliya tɛ fugariya ye. Yaa ne tiɲɛ yɛrɛ. I y'a mɛn bi ne garisigɛ bɛ se ka sanuya ka tɛmɛ e ta kan o t'a yira ko ne ye cɛ ye ka tɛmɛ e kan dɛ. Ne ye tiɲɛ ye. O t'a yira ko ne bɛ kodɔn ka tɛmɛ e kan dɛ nka ala de ye ne ta in sanuya ka bɛn bi ma e ta in bɛna sanuya don min na ne yɛrɛ t'o dɔn. O de la ne bɛ deli k'a fɔ mɔgɔw ye quoi Jakarija n'i ni mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔn diɲɛ kɔnɔ kana sɔn a ka relation ka perdre maakolon don bɛɛ a kana siga dɛ e yɛrɛ hakili la ko nafa tɛ maa min na diɲɛ kɔnɔ ne ye tiɲɛ ye a nafa bɛ na don dɔ. O de la bamananw ko maa kan'i la maalankolon bɛ gɛn a banna. N'i ye maalankolon bɛ gɛn ni maalankolon ci nana maa ɲɛnama dɔ bɛ yɛlɛma ka kɛ maalankolon ye n'o tɛ o ci tɛ kɛ dɛ kɔrɔfɔ ye. O ma fɔ ko
ko fato ka dunan tɛ buga ɲɛna o tɛ buga ɲɛna dɛ fato dun nafa t'a la société kɔnɔ an bolo awɔ ka sɔrɔ ni dunan nana ni dunan nana ni kalifa la n'i ko k'i b'a buga don min na o dɔ bɛ fato nafa ye donc fanga bila kɔnɔ de ko diɲɛ tugulen bɛ ɲɔgɔn na bi sɔrɔ bɛ ne ka bonda la sini a bɛ ka bonda la n'a bɛ ne ka bonda la don min na fo ne k'a dɔn de ko ni ne ɲana e ma bi sini ni e ye ne gɛlɛya kɔnɔ e kan ka se ka ɲa ne ma o t'a ye parce que diɲɛ wɛrɛ ko bi diɲɛ yɛlɛma so ye dɛ yɛlɛma so don dɛ i y'a faamuya yan'an ka wari sɔrɔ parce que komi wari kɛmɛ ka ko in kɛ siya ko ye wari y'a ka ko kɛ siya ko ye ala yɛrɛ fana ka wari dɔ d'a ma sa yaasa an baw tɔgɔ bɛ fɔ yaasa an fana ka dugawu d'a ma a y'an m'an dahirimɛ sɔrɔ n'ala sɔnna ma an bɛ wari sɔrɔ nka wari ye siya woloma de kɛ wari tɛ kan wɛrɛ mɛn ni filakan marakakan jɔyɔrɔmɛkan jɔyɔrɔmɛkan jɔyɔrɔmɛ tɛ filakan de fɔ wari bɛ filakan komi jɔyɔrɔmɛ bɛ filakan fɔ filakan marakakan kɔrɔbɔrɔkan tamasɛkikan surakakan wari bɛ nin dɔrɔn de mɛn wari tɛ bamanankan mɛn bamanankan walima maninkan komi an ka bi ta bila yan n'ala m'an ka jɔnya jɔ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ n'ala sɔnna inshallah an bɛ tɛmɛ ni don wɛrɛ kunnafoni ye min ni bi ta tɛ kelen ye aw k'an bɛn